filɛbɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ aw mana kɛ fan fan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ɲɛna ko aw bisimila nana ka micro trottoir kɛnɛ kan nana ka micro trottoir o ye kɛnɛ min na an bɛ yala ka don dugu kɔnɔ ani question kelen an bɛ ɲininkali bila mɔgɔw la bi ta ale tun ye question kelen ka tila k'a fɔ ɲɛna ko émission in jukɔrɔma tintinen don ni AKD informatique de ka d'a kan ni mɔgɔ min ye jeu sɔrɔ AKD informatique mɔgɔw de bɛ crédit 200 la ci ma bi jeu min tun b'an bolo a kun ka gɛlɛn dɔɔni kosɛbɛ donc a ka gɛlɛn dɔɔni an bɛna don dugu kɔnɔ an bɛna ɲininkali don o tɛ dɔwɛrɛ ye ko nɔgɔlen tɛ yen donc tellement a ka gɛlɛn ne yɛrɛ tɛ ka se k'a prononcer ka ɲɛ donc an b'a fɔ aw ɲɛna ko an bɛna don dugu kɔnɔ sisan suivez moi. Ça va ma chérie? Ça va. Coquin. Donne. Quand tu m'énerves. Quand fouetté. Et toi? Kadish. Et jam? Traoré. Traoré. Et les dem soirée. Coquin quoi ça va? Bravo. Bi actuellement ya mɔgɔ bɛ micro trottoir la. Phrase kelen de b'an bolo ni sera k'a fɔ siɲɛ 4 dɔrɔn 200 an m'o di ma AKD mɔgɔ bɛ crédit 200 ci ma 100. Ok ɲame. Donc i pɛrɛlen don. Awɔ. I pɛrɛlen don. An bɛ se ka taga n'a ye. Donc o tɛ dɔwɛrɛ ko nɔnɔ nɔgɔlen tɛ yen. Nɔgɔ. Tu as une autre chance là. Kasi ya kani ga. Awo ya sika. Nɔnɔ nɔgɔlen tɛ yen. Nɔgɔlen tɛ yen. Ɲɔnɔ fɔ. Encore pour la 3e fois et la dernière fois. Nɔgɔlen tɛ yen. Nɔgɔlen tɛ yen. Ça va ma chérie? Oui, ça va. Coquin. Dondron. Quand tu m'énerves? Non, quand fouetté non. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an filɛ lɔgɔ ye? Ne tɔgɔ Nana Jurte. Hein? Nana Jurte. O ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye. Ne bɛna tɔgɔ ko Nana. Donc je m'en bolo bi actuellement ya mɔgɔ de don an bɛ ka micro trottoir de kɛ. Bi phrase kelen de b'an bolo ni mɔgɔ min sera k'o fɔ siɲɛ 4 ka tugu ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn AKD informatique mɔgɔw bɛ crédit 200 la ci ma 100 i ka numéro la. I pɛrɛlen don wa? Awɔ n pɛrɛlen don. An bɛ se ka taga n'a ye? Awɔ an bɛ se ka taa n'a ye. Ok o de tɛ dɔwɛrɛ ye ko nɔnɔ ɲɔgɔnlen tɛ. Nɔnɔ tɛ nɔnɔ tɔw cɛla. E ko k'a tɔ tu cɛla o tɛ o nɔnɔlen tɛ yen. Nɔnɔlen tɛ. Ale fana ma se k'a sɔrɔ ale fana y'a jɛ donc il me semble que jeu in bɛ ka gɛlɛya dɛ donc an bɛ taa ɲɛfɛ tuguni mɔgɔ wɛrɛ fana b'a chance tenter k'a lajɛ. Ça va ne fa? Oui, ça va. Coquin. Kosɛbɛ. Kan jumɛn de bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an filɛbagaw ye? Ne tɔgɔ Yaya Jawara. Ok actuellement ya mɔgɔw bɛ fɛn dɔ micro trottoir la bi phrase kelen de b'an bolo ni mɔgɔ min sera k'o fɔ dɔrɔn 200 AKD bɛ mɔgɔw bɛ crédit 200 la k'i kunna 100 donc an bɛna taga n'a ye i pɛrɛlen don wa? Awɔ. Tu es sûr? Oui. I bɛ se k'a sɔrɔ? Awɔ. O tɛ dɔwɛrɛ ye mais i b'i da lateliya n'a ye n bɛ sigi a kan i b'i da lateliya n'a ye fɔ ko 4 de don ka tugu ɲɔgɔn kɔ ɲɔgɔnlen tɛ yen. E ka segin a ka taa. E b'a dɔn ka bɔ n'i seginna a kan dɔrɔn i b'i référé o kan. Ayi, a b'a nin yɔrɔ nin. Bon n'i seginna a kan i b'a fɔ ko 5 kɛ parce que plus b'a fɔ moins de 1 bɛ na i kun i sɔnn'o ma? Ayi. Ok b'a fɔ. Nɔnɔ nɔgɔlen tɛ ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan. Ale fana y'a jɛ malgré que jinɛ don mais a ma se k'a sɔrɔ. Allah ne fa. Mbaa ça va? Ça va? Somɔgɔw? Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulillah. Denbaya ka kɛnɛ? Baasi foyi t'u la. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an filɛbagaw ye? Ne tɔgɔ ko Amadou Anne. Amadou Anne? Ouais. O ye siya jumɛn? Fila ye. Fila. N'i yɛrɛ ye filako yɛrɛ parce que an bɛ nɔnɔko de la yan. N'est-ce pas? Oui. Actuellement ja mɔgɔ ka micro trottoir de don. Bi an seli ma phrase dɔ b'an bolo mɔgɔ min mana se k'a fɔ siɲɛ 4 ka tugu ɲɔgɔn kɔ k'i da teliya n'a ye donc crédit AKD mɔgɔw bɛ crédit ci o ma 100 200 la donc comme e yɛrɛ ye fila ye kuma in ye fila kuma de donc an bɛna lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ se k'a sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ko nɔnɔ ko nɔgɔlen tɛ yen. Voilà. Ok, d'accord. Nɔnɔ. Je reprends encore. Hein? Oui, quel mot là? Ça va être dans la tête. Ok. Nɔnɔ. La deuxième fois. Ça reste.
Nono nogo nogo. Nyono nono nyongo nogo nyono no. Papa. Oh là là, flague ma sega soro malgré que nono ko abe nono ko kuma de donc flague ma sega soro donc ama fo yona ko amita mo ko wara fi Allah ne fa amba nula ne ba joli somoro tara subela kor bashite mela fu de meya kene bashi fu de mela ibse ji to on dem fa flel wo yi e to ko adama bagayo ka baba mo gura bulibana ok adama bagayo actuel mu jago mo ko mi goro trottoir de bi phrase kele ni bambulo ni mo ko sera ko fo chien sabaka tuku nyoko akadi informatique mo ko be crédit ki me fala choma 100 kene ga bayen iperale no wa imprenelo Eika falaga bala to na sabdir ke atonga falaga sabdir ke nan soro de pas ba question poser ni ma falaga bon gain data mano we aywa iperale no iwa be falaga wala bo tukuni iwa wala bo akain ok o te do ware i ko santé de oui ko no ni te chien ça va ibi dala ke no ni te yaje tata tibu kele atata fly no te atata kele no donc i miri ga soro ka i concentré atata kele no yaje zina no abani no mo shi no oh là là jabrani fleva ma fa yana ko ne be dansigi na ka micro trottoir la bi o gunte do ware question kene ne kuma mbolo anya fa to kumna intro la ame yala ka do dugono bi question koni a galera ko so parce que ma se ga le jabi soro al no soro ware kuma la ko ma fa to akade informatique mo ko kenu wa crédit ki me flala la bla ma ko me gagne ko ina mais malheureusement ma se ga bita soro al ne rek intro la afal galera donc o gunte do ware ko no ko nyono o nyogo lenti nono to shila ngama chama ne machine ma sega ni soro donc ama fa nyuna ko aw kambe pour un autre numéro de micro nanaka micro donc oh bye bye pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique.